أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما شرف لا تي في لجبو أمبو فون إسلامي فوليكاي نوي ألاكا كيسينا كهنا ألاكو كنن أو بلا جلينكا شيخ الإسلام نوي شيخ إبراهيم نيسي أكبانغلي حكمو كوننا سيغو كوفين سانغوسا نا واتي سيرا bejeka nimbara nyenemaya ka keni nyinantai anyi min soro akene kono anga jeka la jenyonfe.
suñ mbir yi dafa yombo ci barka Seex Tijaan yéen gaañi ne leen amiin xaafam ngi moo de xawfo yàlla rek moom la ragal cey kudul yàlla gëmula kon kii lay doomi Baay Ñas hey kii lay doomu Baay Ñas kon kii lay doomu Baay Ñas xaafam ngi moo de xawfu yàlla rek moom la ragal cey kudut yàlla gëmula hey kii mooy doomu Baay Ñas qayyumullahu buur bi qayyumullahu buur bi na sax sax te wér kon bi jaayi Seex Baay Ñas yéen gaañi ne leen amiin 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 qayyumullahu buur bi qayyumullahu buur bi na Seex Tijaan sax te wér kon bi jaayi Seex Baay Ñas yéen gaañi ne leen amiin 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 cey amiin barke Baay Ñas Seex Tijaan saxal wéeral boole ko kennel diina uma salli ala sayyidina wal qatil waqana صراطك المستقيم ولا قدر مقدار عظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح وخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barkata nakandani na awa shule television sirifila me kena minga amesha Muhammadu Mahiga kena diga farkolo tugule ya amna yo samu kunga agasa samu kuroi la tala shokma yere akanyina maya kono ndene ani juma ani araba ana kumichi aga sobe onye dovla dita muy dene ani juma kurana kalowi afatile kofe la ko hinase landi farko niba na Sheikh Bejeli ko dene ani juma manaka khatmu ke le raga fatile to no be bima amode hukum kono shoma ga kala dew na kanu dew na kala benwe kurana kala khatmu ke yobe ka sigiru ke kala ka hina samana ka shew al-islam show Bejeli shoma yere bangina samba kele ani kema kono ani ko an kele ay kala ka ay raga profe Muhammad al-Arabi abi toni adi yara ko ko denga samana de shoma ifari ay qur'an kala ofe ka kitabu kala ofe tawhid kitabu sabat la abuli ka shira kitabu kala ay kala do ka murja kala ka wuli ka murtani kana hawni sarfu kala yin so atla ka sai kana kanisi ak nyama yo be ala kusuma ani kitabu fle ana kala da ka nyama ya le ko jamo me vilani ya anove soro la chugori asa ka chu mo ke no yaro karbo me fero de fo chok mai bi o de yeyini no e ala don yere sa ko mo ma fo ko ala don wa bi sala seli se ko to fiela seli fana rakan na ya ba seli anyete fena atloti fena ati foye kunya ilaha illa ala kile ko rasulullah ko ala don wa seli aka wuluga
bisa kaba dɔ ta ko ala dɔn ma a bɛ ala dɔn fɛ Sheikh Mai kuma minnu bɛ ala y'a dɔn fɛn wɛrɛ bɛ yen min ni seli ani su dama ala dɔn a wulila k'o de ɲɛɲini jama in nana o de la a wulila a y'a fɔ cɛkɔrɔba ye n'o y'a yɛrɛ fa ye n'o y'a di ko a bɛ taa hiji la a ko ale Muhamadu Mahi ko hiji kun ka tɔgɔ ale ka taama la sa hiji bɛ kɛ kun min na ale kun de ɲɛ o ye ala yɛrɛ a wulila Segu yan nɔ a b'a jate a bɛɛ la 1946 de ka taa o y'a sɔrɔ hiji waati mɔgɔw bɛ taa o seede la a wulila san min na a ma hiji sɔrɔ san filanan de a ye hiji sɔrɔ mɔgɔw bɛ yɛlɛ la a bɛ kɛ ka ala ko de ɲɛɲini n'a ye ala ka walijuba minnu ŋɔmɛ a bɛ taa olu yɔrɔ la ka taa damu sumu kɛ n'a ye ala ka walijuba minnu kaburu a bɛ t'olu ziyara ka ɲini ala yɛrɛ fɛ ala yɛrɛ hakika ala ko t'a la a ye taama in kɛ o kɔnɔna na fo ka se Maka ka Madina kɛ ala sɔrɔ ka fɛ ka tawasulu kɛ ɲini fɛn ma sɔrɔ Safa ka Mina Marwa ka bɛɛ lajɛlen kɛ ko ale hiji banna sisan o segintɔ don ka na so ale ni minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ ka nisɔndiya a segintɔ to ka na so a ye hiji kɛ kuma ko ale Muhamadu Mahi kun bɛ kasi ale wulila fɛn min kama ale m'o sɔrɔ fa nana se Nigeria a ye Sheikh Islam n'o ye Baye Niasse ka kalandenba dɔ ye n'o b'a fɔ ko Malam Tijani o de ka sɔrɔ k'a bolo minɛ k'a ka ɲini fɛn d'a ma n'o ye ala k'u yɛrɛ hakika ka sɔrɔ k'a fɔ ko a tigi o de ye Baye Niasse ko a bɛ Sudan o y'a sɔrɔ indépendance ma ta fɔlɔ Mali ni Burkina ni Niger ninnu bɛ Sudan o ye anglophone Nigeria ka sɔrɔ ka tila k'i labɛn a nani o ye 1948 ma o y'a sɔrɔ a ye ala dɔn a ko ale kelen de donna ni ala dɔn ye Mali kɔnɔ yan ka sɔrɔ ka tila k'i labɛn ka taa Segu yɛrɛ fɛ n'o ye Sabili waati n'o ye Baye Niasse ka to o yɔrɔ la ka sɔrɔ ka kura de k'a ye ala dɔn na ka sɔrɔ k'a fɔ a k'a sigi Mali kɔnɔ k'a k'a ka khalifa ye a k'i da de fɔ ala ka taa bange ala de nana bange min kɛ n'o kɛra Futaka cɛ fila ye n'o ye Muhamadu Jalo ani Hamsatu Sow olu de y'a fɔ a ye k'a fɔ e nana ka bɔ taama na anw ye dɔn cogo min na i ka ko to o cogo la bilen mana a ka baro kɔnɔ a y'a f'u ye ko ale ye mɔgɔ ye a ka taama in kɔnɔ na o bɛ mɔgɔ bolo minɛ ka se ala ma olu ko anw bɛ e dɔn cogo min na e ka maa ye ko bɛ mɔgɔ bolo minɛ ka se ala ma komi e bolo minɛ ka se k'o ti kumana i ye fɛn min sɔrɔ anw yɛrɛ ladɔnniya olu de fila kɛra a ka kalandenw ye fɔlɔ ka olu tarabiya kumana kɛnɛ wulila o jama in bɛɛ de b'o hukumu kɔnɔ o sababu de ye Sheikh Islam ye Sheikh Ibrahima Niasse radiyallahu ta'ala sigilen don so kɔnɔ a bɛ haliwa de la n'a tɛ kuranɛ kalan i b'a sɔrɔ ala kɔlɔsi ma o la a bɛ ka kitabu t'a la a ka ɲɛnamaya bɛɛ tun ye ala ko de a balol'o kan a fatur'o kan i n'a fɔ a y'a ka Sheikh sɔrɔ o ka cogo min na Sheikh Ibrahima Niasse ka ɲɛnamaya bɛɛ jɛra o kan ni maa n'a jɛra n'a bɛ jɛ o ala ko kelen de la ka sariya labato o ma ye k'i bɛ ka hakika ma f'i ka fara ka sariya labato olu fila de bɛ taa ɲɔgɔn ye maa ye balol'o kan a ka Sheikh de bolo a ye mɔgɔ wele a b'o fila de f'i ye tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn min fɔ o la o wulila ka an ka cɛkɔrɔba sɔrɔ min sira min kan n'o ye ala ko gɛrɛgɛrɛ an k'an ɲɛsin sukuma an ka jidi b'o la an ka madadu o de la an bɛ min fɔ kalandenw ye ani mɔgɔ minnu tugura Sheikh Mai la Sheikh Mai ye baara min kɛ an k'an jija o de la a ye fɛn min sɔrɔ Sheikh Ibrahima Niasse bolo n'a balol'o kan n'a ka khalifa fana y'o ta n'o ye Sheikh Mudir o ye anw kɔrɔkɛ kɔrɔba ye san 25 a bɛ Sheikh Mai ka baara de la fo ala ka wele sira ma i n'a fɔ ala ka wele sira Sheikh Mai ma cogo min na o taara sira kelen min kan anw fana sire turu ma ale sendannɔ na a ye sendannɔ min da Sheikh Muhammadu Mahi kan Sheikh Muhammadu Mahi ye sendannɔ min da Sheikh Islam kan n'o ye Baye Niasse an bɛ ka baara kɛ kelen de la fana an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an bolo de di ɲɔgɔn ma bolomani kelen o tɛ bɛɛ la ta tɛgɛ kelen fana de tɛgɛ fo k'an ka fɔ ka kɛ kelen barika b'o de la an ka ɲɔgɔn minɛ an kana fara fara fɛn min bɛ jamana kɔnɔ yen nɔ a bɛɛ ye diɲɛ ko de an ka ala ko de ta ka diɲɛ ko yen nɔ n'an y'o kɛ tan an ka ɲini fɛn min yɛlɛ bɛ sɔrɔ fitinɛ fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ye an ɲinɛna ala ko n'an ɲinɛna ala ko tan ala ka lazabaw de bɛna se an ma a bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka siran ala ɲɛ ala ko min ka kɛ gindo la i k'o kɛ ala ko min ka to yen bange na i k'o to yen i k'i ɲɛsin ala ma i k'a dɔn ale de ɲɛge i bɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ wa a bɛ t'i sara i ka kɛta bɛɛ lajɛlen la takuru laban an b'aw yɛrɛ de fo sa aw kɛra sababu ye ka na yen nɔ fana kalandenw n ka baara
besoin tigere no ya balma ke no ya koraka aman doni sigora na ka foka barkata san koraka fatire no chef mudiru ale de amila si dama go makoy ka taka na sik ma fu kula ala ka sara hera fe be yiri dina sawan nakata alama ala ka gonye abulo fe ka be jele nyashi alama ala kile angana fe wala ni alati nenga mimmene o ya Sheikh Muhammadul Mahi ke kenai anyanga nyena maya ke Sheikh mi khadim ya kono akanu kono dan ya hukumu kono wajibi anga dofo o kedaka anga ni tasrai ne o ya tijani ya tasrai kunandia tasradu je kunandia analahara kunandia atome sufia tasradika sufi chebau Sheikh Ahmad Chani ya umugodoye amba fo adidiye aberejele ka nyemugoye adidi do yoro ka bu ala yoro ka teme warju berejele ka ala ye ankerengere ka ange o Sheikh Ahmad Chani ka kalandeyi ade Sheikh Ahmad Chani ye mamin kofo akanyina maya kono no sahibul faida ka fo feda chigibina no ya ala do jibi bo chemin bulu fe Sheikh Ahmad Chani ye o mamin kofo akanyina maya kono ala ye angera shege o ka kalandinya na o ya ala tanu koye o ya ala barakada koye alhamdulillah na ala ya angera shege o ka kalandinya na ala minya o ka anye angera nyina sababu ko jeni gara sababu ye ko lase awma o ye ame ma minge kenaka no o ye Sheikh Muhammadul Mahi Sheikh Mahi Muhammadul Mahi kan nyina maya akara baraka ye jiye akara baraka ye maliye akara baraka ye tiyani ya muhoye ade Sheikh Muhammadul Mahi kan nyina maya hammi wara meye afe akan nyina maya kono fo ala hammi wara kundara ala ko fewo fenne ota ala koyi Sheikh Mahi se kunde ora aka ko gunduru me ala ko dama dika aya baraka ne alaka cibaka kuma kai ne mana kishiba alaka cibama alaka cibako akoje dangane do je kono feun dangane do ko fona kara ala koyi no ye dine koyi o koni o ya hera ye je kono op mana mammi meni ka nyina mayake dine khadim yara dine baralila ne ondanya nana o bena do mimma o ye Sheikh Muhammadul Mahi yere ke suma yelama doyi akarani ngalo ndira arajaba kalo tule mukana nani ka be shibri doma ne kalando nye nyon kafo o keraka ka tashi blaka ka tashi ko Muhammadul Mahi ka obarama ka alqur'ana kala ka dugo ka nyeshi oma na hakilala o ya nyina mayali ye Sheikh Muhammadul Mahi ka hakilala tasaraba wallahi katuguni ta hakilla wara kunda fe dine isangorota ko ana dine nyina mayali ana tarika isangorota o kuya Sheikh Muhammadul Mahi ka hamidi are Sheikh Muhammadul Mahi ibado alaka ma karangerle ndo ne ko chamanye o doya munyi adike ka sababu ye ka tarabiya yera she mali kono ya doni ba munu ma mali kono ya akacha alanya saranya bau kacha
domba ukacha tawhidi mi kala yoro chamana kerengere nyana nyarokoro ka dukono o ku ya tawhidi dudi ngamma kele mi sorla ka wuli ka jeyala tawhidi yere kuna foni bi se ka soro ne mini ka ta nyini ka nanayi bere jeli ngese ka soro ni ka ala ya munu ngere sakara ala to ka mashi bulu fe fo ala ya mamin kanu ka sogondiya wallahi waya shagu muhammadu mai waya aka karama doyi shagu muhammadu mai an shigi me yoro minan la ilaha illallah fo bikaya ayadu indo la ilaha illallah fo di kama ayadu indo tarikha yakwaya di kama ayadu indo akeke kalaye adama dewnye jama kulu kaseke hara soro ka kunadiya soro duin gona ya adika nyama ya kono ana atale ko fe shuguma lume aka hami kunyani ni ngwa aka hami kunyani shuguma lume konna nje ya mi mara no ya nasihatu konna nje ya mi mara aka kalande munu mbi minanike ara abi gindo di uruma ukanyana mayana lahara la fatu kama akagera iko nyadro shegubulo wallahi nan jadi ayara ba fa ka kuma konnana ko alibi fe munu ndi mo ko mani karande mani ni ami oke ko na tarikha yara sababu te ko hali akasata navew nga akara furuba fedi ka dibema afuruba fenya kama hali mo munu handama hagri bawya alu masaka bunyado afuruba ya kama hali ulu masaka bunyado wa mimi nanabi ofo shawmanya wurdi munu ndi ama kwanga ke tarikha wurdi ura fatu bebe odira fatu bebe odira na mami abla kungolo la ko iko di to iko bita doro la ya shrabla ya bla shema ndi foi di fo fe minya fe hakikai wallahi ni ala ya ken na ansikira o shema nge no ye ayra fatura ka be do mimma ka qur'ana kala ka tashi blaka ka tama abi isaq sheikh ibrahim alhaji ibrahim abdullah nyasi naga khalifa malikuna ya nonu e mulana sheikh muhammad al-mai haidari ami ala tanubi ikani nyinigali femi amla sheikh mai kasuma yela makata alaka hinena asamwa ani woro na nyine anyene mani sheikh mai ambuke kada alakira ka hadisa ka sallallahu alaihi wasallam jibaku sallallahu alaihi wasallam ni adama de na andayana akabara bera jilebi jo afen bebi tige funa kira fen sabai no sarakatun jariya no e sarakati mi naya ke no kontine ka barake ay misri jo ay doctor sojo ay école sojo mbobi baraku ay kononse mbobi tlani oye hine bisama wala ay barake barami ni mbobi nafanyina ay kitabu wala fi ay taraka mo kan to wala ay ladil kan bla menuni mbobi mbo nafa sabana ambode kenega wala na taraka de nyumantu menumbi to ke ay ambi kenede ka amba nyini ala fe angake de nyumuye minum bidugo ke kase ang fama ude ambla ashu nyene mayalila ka qur'ane kala ukala kasaragatu bo katashi bilaka kata akabara uma giribia ambudela sa fanda na efendi son aya delidi omba don afo shuma ingastu ala lagati me onga ale de ansi ala don erema ale ni
Cheikh l'Islam de jera folo Mali kono Cheikh l'Islam no e Cheikh Ibrahim Niassi akama folo malla o de Cheikh Mahi ma ala domi ni ubambulo ale de kera ma folo min nananaye ale de aga khalifa folo e malla ale de aburam folo fana e malla ala ale de sigi ka faga kaga khalifa folo e malla yanno ale de kera ma folo e mi e kalande musi Cheikh Ibrahim Niassi ma aya de musudi ale de ma folo fana ambo ko kena kami ala tan donc ale de anga day katani fen bela jirima anga sara fenina o yam blani kunun kella mbaji ya ala fe alaka ahinese an islami shu bela jirima ka heresi am yuruma wa andali do alaka fo abike ni ala sonama basa alaka manyuma do be no do dilla kana nyininga ka fo yela ale abidon chugudi ka fo ale de nyumai woni juin ko ama ko be doni mi na ya soro ibidu ke ibang bawe sa kibaka hadisala kibaya fo sallallahu alaihi wasallam wala de mi de nyumai bibidu ke kase bang bama mana ma nyumaya bidoni femi we ma minu bidu sama bang bawo mo tali ko fe abiseka donc afo ye de minu ye bi jate ma nyum fe ni alakira sallallahu alaihi wasallam ka kuma de yamblan na kanga kalande umwele fa bela jide fe bekana anga fara nyonga kaseka ala kusuma kan tashi la kata anga chokoroba ma akumba mbla ala sira minunga anga to sirauka basa Cheikh l'Islam mi no ya amoke no yanga shiku bay no Cheikh Ibrahim Niassi muamina na fatura Senegal kawkal dade mi ni janaja bike nuyi shu dara nyafe yani ukat silaka kuma akabara nyumunga ka shiriya ku fo ala ina fo o hadisa fanana na juya mina dodo la ciba sallallahu alaihi wasallam sigile temena ni janaja doye sahabo ko karsai ma nyumai be nyumaya fuama ako awajibiyara soni utemena ni dowere be juguma fo atigika kiba sallallahu alaihi wasallam ko awajibiyara o ya nyini ko temena ni doye ay nyuma fo aka iko awajibiyara sisa unana ni fulana fanai ay juguma fo atigika iko awajibiyara ko jumende wajibiyara ako folo mi na temena na nyuma fo aka awajibira uye magishire aljine deru fulana mi na temena na ay juguma fo aka awajibira ubita jahannamana ko awde alaka shiru ye tukuluka hadama dunde alaka shiru ye tukuluka mana ni hadama dum benaka femi fo mana ode utingi de la ciba sallallahu alaihi wasallam ba fo albi ko anga mo minun fatura anga ko fo ni jumae basa ala ba anga kuma kan de mine anga tabo ma na yin yuma fu ma ala bude mine na yin juma fuka ala bude mine na so la ciendo ngalonde ma ami ala tanu anga nin ka fo ina ka nyini ala fe here fe on fe no de bisoro bangba labotula no de bisoro shegu labotula sa shegu nun fana e bangbawde ruye bangba ruhu bangbawde ni mami seraki tege mine kasi alama ode bangba yere shegu nun ngabara kude kambo bla alaka sira jeleka sira minni namara foita la janva tala yoru kumbi minga de uyambla odeka alaka sira jele asa kumba fuaye fana uti foinye anye foka sira de jira ana yoru bi minke ode sira jira ana nanyo labatu anyu udoy gani mami yo toy kalni tugurula itulu doy ala ko jele odeke mami na nuwe Cheikh l'Islam da Sidi Ali Cissé nana ay shereya mingaka ako ko silame kunu Cheikh l'Islam ye bara minga ay modu dine na fa befe ay tarika yere ke fa befe ala domba bi fa befe nga Sidi Ali nana ay kuma kelende fo ako karmoy min dale flene
ko silame kun mako ko seli kake o ngani alla je silame do o kuma bari kiba sallallahu alaihi wasallam ba fu ako silame de mai ni mo kishira adala nema ana abuluma ati mo toro na adala ne ati mo toro ni atege o to ni were ba kono akana ke toro damai nga akake maye mami ye mo nafa na adala ne na ye mo nafa ni abulo fanai fana o de islamere re nyumai ni mo kishiri ma kainde nga ikam mo nafa ima mo toro nga iye mo nafa shoma yin kuyo che bere dodi tugu nyuman shite no fa ka soro asira o dandila balma tugu abi balma ya tugu abi hine abi balma ya tugu abi hine abi ya fam wodo mo shima dilika yeki tasira mako aya taife na fen fatoro aba fo kwa ya farati ma shetani no merenge ama juya mara kono kile ati so ma korofoma ati son ko langulo shite no ko mo bi sega mi shiri ala o ye kamni ayere ka demseni afuka na se aka ma korobayala ajugo mayelama amba do de ma nyuma yayi ala ya kerengere kamna ka dogo ka bla ma nyuma ya sira ka basa nyaro karamo mi ya moke no silbere me o de allam ay sandama do ko fatura a kontinena afa yorola ya ayere marke atura ko sirala ko konye yini ko mi ala don kuma minun fo kata ke ayere wulla kata ka fo nyaru karam ko mi kuma min fo ni ta meble mata ne bi wuli kata yini adoni ngoni miso de la ala ya deme ani Sheikh Islam ka khalifa babbe na no e malam Tijani Kanu de ya ayere tarbiya ka ke ala don baye ka blakata Sheikh Islam yoro Senegal no Sheikh Ibrahim Niasse atare eno o fana segira ka tarbiya ka ke aka khalifa ye ka fo tai ka ti sigi ka jamana na ikana kuma fo ala ki bangi ni ala yi bangi do mina bebi tugu ko bebi ki ka moy ko ala ya ndeme annana asigira ma fembo mai ala ya bangi o jugo yala kuma ba jira ka fo ma minum bi anyini ka fo ku yere jira kula ake bunde fen feni ala ya dabo ka fa bi bangi idadera o yikuma na afen bi bangi fen feni ala ya dabo ka fa fen tike fen bangi ne ya jira mola ma jira mola akabitu dugolena kuma ala ya an sira daile ami ala tanula ami ala barkada ka bele jilefu ka fo shebu ka bara ku yemi an anjija an teme kudila ala ku dafale islamiya yere sira bele jili an deke angana nyon nege angana nyon janva angana du namara lam nyon fe anga nyon kanu anga bemine ambalma ina fo cibaya fo sujugo min sallallahu alaihi wasallam ude kunya jugo kundala ay kundi ajugo don be ya balma de islame be ya balma atti jugo ya don ama jugo ya ke mana ale yere kumbi ala ko dorondila ayaka nyina maya be ke khalwala sew ka chama be utado fo na ya soro ani minu edem sen yake akundi bo aka do yere ga ala e jembe dama Burkina kalande umbe Côte d'Ivoire umbe Sierra Leone umbe Mali yere kono dandala ga hali ukumbina ziara wala utayere ga ala ya kanu tusukuna parce que ni ala kanu ala bi danve la uki kanu ala yu kai ma ala ka anto alla romana ma man nana koina mi tugo ka bega sigi herela ala ka here kan belejili ala ka here ke Mali yere ambi awru fu Sirifla TV alaka aka tele sangorota alaka ake tele barka mai o abi femi nyina na no islami kuno funi ala ku fana bla aka mijan kono ka deme ke tele ka ke tele sangorota le nya kono ala bisura ala ku ke mawo mani bora yoro la kana ki ka baratu ala de bi se bara la ka teme ambela jeleka ala ka nga bara o kanye ala ka here ke belejili ala ka barka do belejili la feun feni barka bala na yira abidon feun feni barka tala ni ay wado ma ala ka barka do nga fe belejili la ka belejili fu kilengile ka do ke belejili
ni an sigira ka taa mburudo fɛn o fɛn na ala k'o kɛ k'o barikama ye ni seko in lɔɔrɔ mana bijaye seydil wujud bijaye moulana cheikh ahmed tidiane radiallahu anhu bijaye moulana sahibil fayda abi isaaq cheikh ibrahim الكولخي رضي الله عنه بجاي مولانا الشيخ محمد الماهي حيدر رضي الله تبارك وتعالى عنه وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. an be Allah subhanahu wa ta'ala deli duwaw munun dona a kene kono ala ka duwaw nunu mine ka ala deli jamana ala ka basigi jamana denw ala k'u bɛnnen to wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa shukran lakum. Ni sanu ni wariye donga sherefe more donga ka fusa ni sanu ni wariye kemine je